Le 25 avril 2026, Mali armée cɛ 82 min k'u minɛla kunu an ye information sɔrɔ k'a fɔ k'u libérela mais u libérela cogo di an bɛna an da don o de la. Mali autorité bɔra ka a ɲɛfɔ kunu ko mɔgɔ 82 bilala mɔgɔ kelen de kunkɔrɔ. Mɔgɔ kelen jɔn? An bɛ lamɛnli kɛ dɔɔni. L'état-major général des armées informe l'opinion nationale de la libération ce jeudi 13 août 2026 de 82 militaires des forces armées maliennes FAMA, retenus en otage depuis le 25 avril 2026 par des groupes armés terroristes affiliés à la coalition. Bon, minnu ma faamuya ni ye, Mali armée mɔgɔ 82 min k'u minɛla jadisiw fɛ, a kɛra le 25 avril de la. Maintenant, jadisiw ye mun de fɔ sisan nɔ pour que o mɔgɔ 82 nin bɛ bila échange la, yanni an ka se o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma, échange yɛrɛ kɛra cogo di? Algérie de bilala ko ni ɲɛma ka intervention kɛ ka kumaɲɔgɔnya kɛ Mali ni jadisi mɔgɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ pour que u ka mɔgɔ kelen dɔrɔn de tun bɛ yen, o bɛ se ka bila cogo di? O mɔgɔ kelen ye jɔn de? O ye Faransi ka pion dɔ de tun ye n'a tun bɛ espionnage la Mali la yen nɔ ka Mali information ta ka jadisiw dɛmɛ. U kun ka ale ni maliyɛnw yɛrɛ de bɛnna la nɔ. Maliyɛn den dɔw yɛrɛ de farala ninnu kan ka nin baara jugu nin kɛ, ka nin waleya jugu ta k'a ɲɛsin jamana ma. Maintenant, Faransi y'a yira k'a fɔ déjà k'ale ni jadisiw de bɛ baara kɛla ɲɔgɔn fɛ ni. Sinon n'o tɛ, Faransi mɔgɔ kelen, Faransi ka den kelen bɛ se ka bila mɔgɔ 82 kunkɔrɔ cogo di maliyɛnw? An ka lamɛnli kɛ dɔɔni halisa. Les militaires libérés sont désormais en sécurité et pris en charge par les services compétents. Cette libération est l'aboutissement d'un processus engagé de leur capture à l'issue des attaques du 25 avril 2026 et en fait l'objet d'une planification rigoureuse et de la mobilisation coordonnée des capacités nécessaires à la conduite de ce type d'opération. Elle traduit la détermination constante du commandement à ne ménager aucun effort pour retrouver et ramener les nôtres. Kunu ala ye mɔgɔ 82 ni ɲuman don u ka famille na, u kɔni sera arméw kunbɛn k'u lajɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ min bananen don k'o soigner ka ɲa ka fɛnw ka hakilisigi kumaw f'u ɲɛna anɛmu. Mais maliyɛn dɔw bɛ k'a fɔ ko o kɛra o ma diya olu ye, o kɛra a bɛ ta. Mais mɔgɔ 80 bilalen mɔgɔ kelen kunkɔrɔ, n'o kɔni bolo bɛɛ n'i hakilina don quoi. I ma parce que jamana ko de don. E tɛ se k'a fɔ ko nin ka di ne ye, nin k'a fɔ diyagoya ko fo fɛnɛ ka d'ale de. O tɛ se ka kɛ. Bɛɛ de n'i hakilina don. Hakilina bɛ mun na, a bɛɛ de y'a ɲuman ye. E ta ni y'a ɲuman ye, ne ta y'a ɲuman ye. Mais an ka jamana ɲɛmɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ mun ka ɲi an bɛɛ lajɛlen ma, ka sɔrɔ an m'an da waga yɛrɛ ka kuma. I m'a faamuya? Salamu aleykum.